dayirimɛ mina gɛlɛyaw binnen bɛ Kenya kan ka da lagosilikan dɔw kan min fanga bɛna bonya don nataw la ka da sariya hakɛ bolodalen kan ne a kuma bɛ sen na bi tarata in na wasabulon kɔnɔna la. Sɔrɔko gɛlɛya dalen gouvernement kan bɛ ka taabolo nin lafasa u ka fɔla ne a bilala sen kan a bɛna kɛ sababu ye ka nafolokun dolari kasabi miliyari 2 ani dɔrɔmɔɲa 7 ɲɔgɔn na ladon gouvernement kun. Taabolo min u ka fɔla n'a bilala sen kan bɛna kɛ sababu ye ka jamana bɔ kɛnɛmajuruw taliw la. Waleya nin kɔnbagaw minnu bɛ wulikajɔ la yaasa wasabulon kana se ka danatigɛ ye u ka wulikajɔ tɔgɔ da an ka wasabulon minɛ ye. U bayirika caman de ye fini fimanw don u yɛrɛ kana bi tarata sɔgɔmada in na k'u kunda wasabulon kan nka u lagosira lakanakɛlaw fɛ ne gazi fililiw ye u kan. Kalanden Paloma Joroje ne a si bɛ san 22 la ko ale ma sɔn gouvernement ka kɔkɔrɔmadon bagaw ka kumakanw ma minnu ye k'a fɔ ko olu ka wulikajɔ nin ye wulikajɔ gansan de ye yaasa u ka se ka ye bɔlɔlɔsiraw fɛ dɔrɔn ko nafa tɛ a la. A hakɛ sariya salen dɔw min bɛna bila bolifɛn motɛrimanw kan musaka bɛna taa i jɔ bolifɛn motɛriman san sɔngɔ 200 ani tila ɲɔgɔnna la ani fana u y'a yira k'a fɔ ko bɛna TVA fɛnɛ fara buru sɔngɔ kan. Wasabulon ka kan ka danatigɛli labanw kɛ ka bɛn ni juin kalo tile 30 nataw ye.